na blood da grinda la na dima itata ikan samana ha kan samana ni adia bonya barika yem bonya la ki bonya yusu mi ka do informateur mba leta ni informateur ta Mali an ga jamana bele bain ko ayi ka do Espagne la sigide ayi chiblama fa kan sura sigiro la jona u ya wele ka sabuke akai ka do ka fo ministry do la sili doke ka do ka jere sinfe abe fo jekulu mi mako ota o ka jere sinfe ko makana ka do ko ke bolo ko feto fenye ko ota kan nali Mali la ninga na ka do ajorofa ko mau kana ke bolo ko feto fenye ko bisega ke niye ka do Espagne a ministry ga kuma ye minye ka do la sigide an ga ka do ministry chaja belebele jimanyai alno Abdoulaye Diop ye ayi wele bla la sigide ma jona mba finyina Abdoulaye sebe do ne do koyi wallahi oho ne wole fu bi yere nge jimanyai yanga yeo jango ni jore de maga soro faroka atna fi mago sarafoa abana okmana yusu fe minye ka do Espagne la sigide a wele la jumado ikado kata gouvernement ikado amanyema do be no yanga ikado ministry mi mbanga jamana ni jamana wera kunya onyana bo okmana kwa kata idantige aka ministry kuma mi info no yuka jamana ministry ufana ka Abdoulaye Diop onyo ana mi mbu fe okmana ko idantige li minge kaka nyefoli ke anye ola otmana mi ikado ku koko ulubse kana ikado wulika joke no ye intervention ye wulo masri taba ya hukumu kono Mali kono ya ako mauka no ke bolo ko fete fe ko biseka ke ko okmana mi ikado anga manyema no ya anga ministry mai ayale ka khalifa toro hali ayi wele bla Espagne la sigidema natnu ka ministry soro mi ba bolo koro ya wela sigide ayo wele ninga no sigi jagar jakeneka ka dantige oye ka kandiga dajira olla ka ga ministry dai fala kono bi mintige akana ikado ka fo ni mai ko ni te kuma nyumaye county jeni ni bi okmana anga dusuma kasa ka mbo jira la sigide la ka la saka ministry ma jumado mi nye Mali ministry Abdoulaye Diop mi nye shinindo anga jamana ni jamana wore ko nyanya bo ma yusu aye ikado ni nyefoli ke anye jabarani nano ko msula ka jabarani okmana yusu ko mi nye ikado uluka ulika ota ko ka ulika na Mali la ya ko maka no ke bolo ko feto fe ko bisega ke ko obe munde jira ko ela ko ni baga de ka nyeshi awma wa lakana ko ikado ka fo ko ministry ko na ya soro ulu were ka jamana ulakana ko glonendo la kulu boke kaye ni kuma info okmana wa ya soro ikado juenkalo klebi saba José Manuel Alvarez ale ikado ka fo uga la sigidenye abe anve ya Espagne jamana togola okmana ko fe mi ikado uga jere otanga jere mi ngara Madrid no yuka ikado Espagne duguba doye okmana ko ode kerefesa che adai ni fala kono bintige kaka ni kuma nunu ko atebe ode foraka la sigide ka tebe wa kuma do anti jenaye bi anti jenaye sini ko ni te materi jamana ka kuma e kanyeshima ko ay kuma jugu de foni otanga na ya abina munyine ya ko kuma na kuma jugu de foya ko ante jenaye aka lase aka ministry ma o kuma na ka be fega ika do bingani Mali ka bingani taga Mali segere ka be fego du sude do wire damawla ko wale yake kaka do ko Mali jamana ye minga ire ma horonya ba bulu aka ika do dambe ba ire la fe mi ka do anga ministry ako ka ba nyefo la sigide aka la saka ministry ma ko Mali an ba nyine Afrika ka nyefo likanye ai ni foni hakilina minye fere mi mba bolo ani dalu mi mba bolo na yi ni tiga ada ka ko nyefo anye no yi ka do ka fo uga gouvernement a ministry minye ka do dawi fala kono bintige Abdoulaye ko alla sigide ka fo ai ka ga dantige likanye abana okiboy ka ke telia la ante fa ko ka me ko na ministry aya jira ka fo ko Mali abella hala minabi ko ni yayi ka fo ko kuma na ka do dan efo mi lakana baliyaye ka bugune do an ga jamana na ya ani saheli jamana tola ko ota notewa ko ota nyina ndo kowa kalebu hakilla ji ka fo ota wulla ka ta bini mega libika ko da walo ka soko no minege kenema mineye ka libika o charuni gulu folo ko de kololo te saheli bolo bela jele la niwa ko ota ngele nga barato yewa o kuma kalebu hakilla ji ko jigola ko ni ye gele ay malila bi ota ne ya se mali mani libi kuma ci ka kuntiketa o kuma ko min ye ka do ka fo ka wuli ka jowe
k'a jateminɛ k'a fɔ ko anw fana b'an ka tɔnɔ de kɔ an b'an ka lafiya de kɔ k'u ye wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ caman koyi ko n'i ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu bɛ yen n'a fɔ ko Moyen-Orient ani farafinna i k'a dɔn o woroduguyabaw fɛ fo ka taa se Saheli bolow ma k'u ye wuli ka jɔ caman kɛ yen k'a ɲɛsin bagabaga min ma n'o ye jatigɛ wale kɛbaa tigilakaw ka bagabaga ye ko yala ko ɲɛ sɔrɔl'o la wa u ka wuli ka jɔ fanba kɛra ka ɲɛsin tunkaragew ka taali ma ko minnu bɛ dugu ka jamanaw kɔnɔ ka taa tunga la k'a sɔrɔ u tɛ sariya kan ko Espagne yɛrɛ hamina ko fɔlɔfɔlɔ dɔw ye koyi o ka wuli ka jɔ a n'a ka bagabaga bɛɛ lajɛlen kun de y'o ye k'a sabu kɛ k'o ɲɛ b'a la k'a fɔ a ka jamana bagabagalen don tungarankew olu caya fɛ o kumana k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ale ye o ko ta ka taa n'o ye kɛnɛ in kan ye k'o kɛ a dalaminɛkala ye k'u sirannen de don o ɲɛ wa k'u n'u bɛ fɛ ka Saheli k'a bɔ a dabolo la u y'o kɛ kaban koyi ko olu ka o baara de fana y'a to tungaranke carinna ni ka tungarankew kundaw kan i k'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ bolonɔw de don Ablaye Diop a ye nin dantigɛliw kɛ wa k'a fɔ i k'a dɔn lasigiden k'a ka minisiri k'i dantigɛ an ye an ye nin bɔ Agence France Presse o ka lasiri sira don anw y'a bɔ informateur ka bidon boli an fana tɛ sira maa ɲɛ koyi jɔn bilen an tɛ komi fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ non anw t'o ye o Jean-Yves Le Drian numunu sago sɔrɔ a Le Drian yɛrɛ a dama to ale la cɛ o cɛ ni na Mali kan i ta y'a ɲagama ye o de la n ko e ma ɲɛ kankari da CEDEAO ye ale ni Imowa n ko n'u m'u farati u lebu ni malo bɛ bɔ Mali ko in na i ye kuma in ye wa hali n'u ma malo sa u s'a mɛnna dɛ an kɔni ye min don Basumu ni Alasane ko bɛ yir'u la u bɛ ɲinɛ o ma n ko hali n'u ma malo sa mɛnna sa dɛ ka tila k'u hinɛ minɛ k'an ka saga d'u ma a bɛɛ n'Ala cɛ Alima Togola ko tɛ dɛ ko saga de y'a to ko ni embargo wuli o jar'u ye koyi k'an ka barika don saga la koyi saga barika bɛ saga la fana koyi ni barika kun tɛ saga la a tɛ kɛ lahiya ye koyi Moro min ye an ka dɔn tigilamaw fɛ yen awa o ye wuli ka jɔ kɛ ni gana ni awa k'a dɔn kɔdi kura ye douane na o ye taabolo kura ye awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min awa k'a dɔn Jacob tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Moro awa min ye nin ko a bɛ latɛmɛ walasa min ye k'a lajɛ douane u bɛ se ka galabu sɔrɔ cogo min na min ye ka dɔ fara awa k'a dɔn ka baara kan baara a bɛ se ka kɛ jɛlenya ani fɛsɛfɛsɛ la cogo min na min ye k'a ɲɛsin anw ka industriels ma n'o ye bamayɛlɛlikɛlaw ye ni o ye ani entreprise privée Moro n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛlaw ye Moro awa k'a dɔn diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ o de kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye fo technologie ani information Moro tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ n'i ye technologie ko fɔ i bɛ subahana manzini ko fɔ ani awa k'a dɔn kunnafoni sira minnu bɛ yen Moro awa k'a dɔn gouvernement kɔni ye taabolo dɔ ta n'o ye loi numéro 2022-013 min n'o ye juin kalo tile 23 san 2022 n'o bɛ tali kɛ douaniers olu ka taabolo kan Moro m'a ka kɛto ni sarabolo kura min n'a sigira i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ don baara kɔnɔ baara min n'o bɛ tali kɛ douaniers a ɲɛda kura min bɛ ka d'u ka cakɛyɔrɔ ma min n'o bolo dara n'o ye loi numéro 01-075 awa juillet kalo tile 18 san 2021 min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa nin ko bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a bɛ tali kɛ awa k'a dɔn walasa nɔgɔya bi kɛ anw ni CEDEAO ani UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Moro awa min ye douane ani organisation mondiale la douane Moro n'o ye ani organisation mondiale du commerce OMC n'o ye awa k'a dɔn diɲɛ bɛ jagokɛlaw olu diɲɛ bɛ jɛkulu min na OMC Moro i b'a ye k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen la awa k'a dɔn min ye ni a ta k'a lajɛ taabolo min bɛ di a ma a kun ti dɔwɛrɛ baaraw bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min na an ka sɔrɔ bosonbaw u ka se ka baara kɛ ka lafiya la u ka se ka baara kɛ ka sɔrɔ awa k'a dɔn min ye sira ma ɲagami bolo o de kɔnɔna na sa min ye awa k'a dɔn an ka douaniers ye bamayɛlɛma dɔ ni ka taa ɲuman sira kan min ye ɲɛda kura k'o di taabolo ma walasa awa k'a dɔn ko a ko bɛ faamuya cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye awa k'a dɔn administration douanière n'o ye awa k'a dɔn douane olu ka cakɛlaw ye Moro awa k'a dɔn min ye fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ minɛnw na
minanw u bɛ se ka sɔrɔ cogo min wa lakɔlɔsili bɛ se ka k'u la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn subahana mansinw n'o ye surveillance électronique ye ani ka lakana ni k'o lase aw ka dɔn jagokɛlaw bolo minanw ma ko ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o de kan mɔrɔ i b'a ye k'a fɔ dɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen min ye aw ka dɔn dɔrɔgbaki ye mɔrɔ o min filɛ nin ko o b'a to aw ka dɔn min ye fɛn fɛn bɛ yen gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o sera an ka jagokɛlaw olu ka minanw ma fɛɛrɛ bi sɔrɔ a ko bi dilan cogo min ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. N'o tɛ gɛlɛya ye dɔw sɔrɔ dɛ dɔw yɛrɛ ka manakun ɲini ka to a da fɛ a banna nka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la mɔrɔ wa bɛɛ awa sira kura min n'o bɔlen don n b'a ye k'a fɔ min ye awa ka dɔn taabolo kura min talen don n'o o bɛ tali kɛ subahana mansinw kan ni douaniers kɔni awa ka dɔn u bɛ baara ko kɔnɔna na wa jangadiyalen don douanier bɛɛ lajɛlen i ka se ka awa ka dɔn nin sira in dɔn cogo min walasa gɛlɛya min bɛ baara la nɔgɔya da bɛ se ka k'o la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen mɔrɔ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a sira bɛ taa min fɛ walasa an ni awa jɛkulu dɔ bɛ yen min ye o a da ye a sira bɛ taa olu ka sira fɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ awa min ye kunfilenna kelen a baara la walasa diɲɛ yɛrɛ sɔrɔlen don ɲɔgɔn na diɲɛ kalanden don ɲɔgɔn na walasa baara bɛ kɛ cogo min ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la n'i ye nin ko jateminɛ i bɛ k'a fɔ awa min ye Bangi o bɛ Bangi ale Centrafrique awa ale fa ba ye ni bɛnkan ye aw ka dɔn a tɛmɛna o sira kan min ye aw ka Bangi kɔni ministre yɛrɛ kuma taali kɛ waati dɔ la a kun taara yen waati ministre de l'économie et des finances mɔrɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛ k'a fɔ an ka gouvernement fɛn min ye aw ka dɔn ka nin sariya bɛɛ lajɛlen bato ni an bɛɛ jɛ n bɛ a sariya la n'o ye loi numéro 2022-03 ye mɔrɔ aw ka dɔn min ye a ko bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min ye aw ka dɔn sariya bolo 462 a bɛ tali ko de kan i k'a dɔn o de taara wa o de bɛ bolo da wa o de kan ka kɛ fana ni sɛbɛn in an ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko soir de Bamako a banna soir de Bamako Youssou n'i y'ale bila ne bɛ annonceur ta annonceur ale fana kuma bɛɛ fɛn min ye i k'a dɔn ɲangili min n'o tun b'an kun kan musaka ko ni sɔrɔ na sira fɛ ko wulili a dɔ la min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko da don n'o kuma la ka bɛn ni kari don ye juillet kalo tile 3 fɛn min ye farafinna tilefɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen ko CEDEAO olu kɔni taara ka taa ɲɔgɔn ye u ye ŋaniya siri k'a fɔ ko ɲangili min n'u y'a pɛnpɛrɛn anw kun ko k'a wuli ka bɔ an kun u ye min da anw kun kabi janvier kalo la an bɛ kalo 6 bɔ ani ɲari an bɛ i k'a dɔn o gɛlɛya kɔnɔna la o kumana k'olu de y'a ta k'a d'an kun u y'a wuli ka bɔ an kun fana o kumana i k'a dɔn Youssou min ye ni jɛkulu ye n'o ye CEDEAO a jamakulu ye o kumana u ye i k'a dɔn k'a fɔ ni ɲangili wuli ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye u ka jɛrɛ min senfɛ o kɛra Ghana faaba la n'o ye Accra ye o kumana k'u ko ka duguma siraw ani sanfɛ siraw ko k'o bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ k'o fana kuma kun bɛ kɛnɛ in kan ye o fana batirilaw fɛ Aminata Sanogo an b'a fɔ k'a dukara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ fasiri sɛbɛn kɔnɔ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye annonceur ye annonceur i k'a dɔn Aminata Sanogo ka fɔ la a ko kunnafoniw y'a jira ko CEDEAO ko olu jɛra n'a ye i k'a dɔn anw ka fanga a marabaw furancɛ fanga marabaw ye i ka jate min bɔ min bɛ tali kɛ kalataw ani waati bolodalenw cogoyaw la ko o kumana ko a bɛ ko jɛ kɛra n'o ye ko kumana fɛn min ye nin ko ye sa fɔ marisi kalo 2024 sa o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kun wulila k'u cɛsiri a ko fɛ waati dɔw la nka an ka furancɛ fanga maaw u ye nin dantigɛli min kɛ ni ka nin waati min boloda ko CEDEAO jɛra n'a ye o de kama sa i b'a ye k'a fɔ k'u ye i k'a dɔn ɲangili a fankelen ma wuli ka bɔ anw kan fɛn min ye i k'a dɔn ɲangili a fankelen ma wuli min kɛra o kɔni i k'a dɔn u bɛ musaka ni sɔrɔ na sira fɔ nka ɲangili b'a anw kan i k'a dɔn maa ɲɛmaw fana kan ani i k'a dɔn bolo dalen don ko dɔw kan n'o y'u ka taamako ni fɛnw ye k'olu ɲangiliw fana bɛ yen janko fanga dafiribaw ani i k'a dɔn mara kɛbaa wɛrɛ n'o ye gouvernement ye ko ɲangili dɔw talen don k'olu sɛgɛrɛ ko ɲangiliw ma wuli koyi nka musaka ni sɔrɔ na sira fɛ o kɔni wulila o kumana Youssou k'an bɛ se ka i k'a dɔn min sɔnnɔ bila o de ye ko ka kɔn nin ko in ɲɛ jɛrɛ min n'u tun y'o bolo da juin kalo tile 4 tɛmɛnen Accra n'o ye Ghana faaba ye i b'a ye ko ka b'o waati ko dɔw tun y'a ŋaniya siri ko ka ɲangili in wuli ka b'o don
jamana ɲɛma dɔw k'olu tun jɛra n'a ye kaba ko k'a wuli ka bɔ yen a ko dɔ kɛra sa maa fɔlɔ min yɛrɛ n'o y'a kanu don o kɛra Fɔr Ɲasinbe ye n'o ye Togo jamana maa ɲɛma ye i k'a dɔn Alassane Dramane Ouattara Kɔnɔwari jamana ɲɛma ale fana ko ko a sera wuli ye ani Senegalikaw ka maa ɲɛma n'o ye i k'a dɔn Macky Sall ye ko ninnu maa saba kɔni kun y'a kanu kabi juin kalo tile 4 ko ka i k'a dɔn ɲangili wuli ka bɔ Mali kan nka u ma se ka tɔw lasɔn cogo si la tɔw ye jɔnw ye Ghana jamana ɲɛma musolaka in n'o ye Nana Akufo-Addo ye abo Nana ye muso y'anw fɛ yan n'a ma kɛ muso yana kɛ jɛgɛ ye jɛgɛ Nana fana bɛ yen o jɛgɛ fana o Nana bɛ yen n'o tɛ ne kɔni ye Nana filɛ o de Nana Akufo-Addo ni Ghana jamana ɲɛma ko tun ma sɔn ani Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Buhari o fana tun ma sɔn Niger ta o ma dogo an na koyi Mahamani Basumu ale fana tun ma sɔn cogo si la maa min tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ Basumu kɔ o ta kɔni ye kasako dan ye u ka Rasulu tɔgɔ ye bɔ na ne nana ci u ka Rasulu tɔgɔ bɔ na awɔ nka Basumu ko in sa o t'anw ka ko ye o kumana Yusufu Muhamɛdi Basumu i b'a ye k'a fɔ ko o fana tun ma sɔn cogo si la bɛn ma k'a ka min kɛ o kumana k'o talon-talonna fo ka se kari tɛmɛnen ma o kumana min ye i k'a dɔn tilebinfɛ jamana maa ɲɛmaw ye k'a kɛra i k'a dɔn sigi ka kuma samanen ye u bolo k'a batiriw ni u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a basana dɛ nka maa kun tɛ kɛnɛ in kan n'u yɛrɛ dama tɛ o y'a ko kɛ i k'a dɔn duguduguma ko ye fɛn min i b'a ye k'a fɔ ko a samanaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka min ye kunnafoni ye hali bi ko dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko kumana ka bɔ waati ko ŋunuŋunu kɔni y'a jira ko ɲangiliw bɛ wuli ka bɔ anw ka musaka ni nafolo ko nasira la i b'a ye k'a fɔ Yusu ko kumana ko Bamakɔ ko an ɲɔgɔn ka fori o sira fɛ bolo dalen don anw ka sɔrɔ min kan jamana ka sɔrɔ min bɛ ni bolo kun dalen don kan jango u ka wari bon do tɔgɔ fɔlen ko BCEAO ko bolo na wuli ka bɔ o kan i b'a ye k'a fɔ ko kumana min ye anw ka sɔrɔ ko kun ye dangari a la ninnu tun y'anw ka i k'a dɔn sɔrɔ ni sɔrɔbolo sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen datugu ani anw ka taa ka seginw musaka ko sira fɛ ka nin bɛɛ datugu o kumana ko min ye i k'a dɔn sara o kɛcogow ye wari bon dɔw la n'o ye banque centrale ye u y'i bolo da nin bɛɛ lajɛlen kan ko nin gwɛlɛya ninnu damanda k'a kɔni ye nɔ bila anw ka ko la k'a sabu kɛ banque dɔw tun n'u ka i k'a dɔn jurumantigiw olu kun ɲini ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ni faamuyali n'a cogo tɛ k'a kɛra gɛlɛya ye banque caman bolo a waati la i b'a ye k'a fɔ ko nin ko minnu filɛ nin ye k'olu ka jurumantigi minnu bɛ yen k'u kun tɛ ka se k'olu ka kow kɛ a waati la ka bɔ a sira fɛ a tumana k'o kun kɛlen don gɛlɛya ye Yusu ko dɔnni karamɔgɔ dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ ko min ye embargo in ye k'a sigilen anw da la o kumana anw yɛrɛ tun kan ka fɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ o kɛ i k'a dɔn jagomafila ye nafoloko sira fɛ n'anw tun kan k'o ko waleya o ye CFA wari miliyari 236 ye a n'a kunkanfɛn ko o bɛɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ tɔnɔ ye ni anw kan ka min sara dan kun karil'o o bɛɛ lajɛlen fana na h'a ka diya anw ka forobawagandeba min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn trésor ye o ka bɔn ko nasiraw la ko gɛlɛya kun yera nin bɛɛ lajɛlen na o kumana Aminata Sanɔgɔ ale ka fɔ la a ko sanction min wulila ko i k'a dɔn économique ni financière don nka ko kumana embargo kɔni wulila ka bɔ anw da la o sira fɛ an ye nin sama ka bɔ annonceur kɔnɔ u ka bidon mɔgɔli don ne ko minnu ko ko an tɛ se ka 1 mois ou bien 15 jours kɛ o ko économiste o ko ou bien ko 3 mois se ka sara baarakɛlaw sara olu bɛ min expert ba ninnu wa awɔ expert ba ninnu économiste ba ninnu mais olu de kun technocrate ninnu olu de kumana Ala ma kuma Ala maya olu de kumana jɔnni jurumuntɔ ka kuma kɔni o ye fiɲɛ ye ba yɛrɛ ni suda sabu e b'i ni dungɔ de fɔ nka ani Ala bɛna min kɛ olu tɛ kelen ye o de la n ko hali ni jugu sago ni Ala sago bɛnna a bɛ k'a ɲɛna k'ale sago kɛra k'a sɔrɔ o tɛ dɛ o tɛ dɛ Ala sago de y'a latigɛ n'o tɛ ko dɔgɔkun 2 dɔrɔn k'anw bɛ wo mangaladen fɔ o ma fɔ k'anw bɛ kalo dafa tuma min k'anw b'an kɔ minɛ o ma kɛ dɔnni karamɔgɔba minnu hakili yɛrɛ feerenen don ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ ta kan olu dɔw ko k'an tɛ tɛmɛ kalo 3 kan bɛɛ y'i ta fɔ k'anw tɛ se k'a sara ko sɔrɔ tɛ anw bolo wa ko ala anw bɛ ka waso ni Irisi jamana ka jɛngɔmɔɲɔgɔnya min ye k'olu bɛ minɛnkɔrɔbaw de cɛ ka na d'anw ma yan nɔ ko minnu yɛrɛ tɛ da la jajaw bɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ farajɛw bɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ Ukraine na walayi minɛnkɔrɔw Ala dɔw tɛ sɔn cili ma u taara banba k'u bɛ Irisiw walo
k'a kɔri ka dɛsɛ k'a kɔri ka dɛsɛ u ye kasa cɛ ka gɔngɔ wuli u ka dugu dɔ bɛ yen dugu in tɔgɔ ka gɛlɛn ta u y'o bila dugu ninnu tɔgɔ tɛ se ka fɔ n de sanni o kumana olu taara ka taa fɔ ko jaja ko u ye fɛn minnu d'olu ma ko ɲuman tɛ ko minɛnkɔrɔw de don k'aw bɔr'o kalama bi de maa t'o fɔ aw ye o Moro Korobuloko o ban tiɲɛ yɛrɛ la jatebɔlaw bɛ Mali la kojugu économistes bɛ yan ko mana daminɛ Mali experts ingénieurs spécialistes ani ka dɔn dɔgɔtɔrɔw professeurs u ka ca dɛ nka a si tɛ se ka nɔbɔ ko la a banna an bɛɛ ta ye kuma in ye a banna n'a fɔra i ma professeur jamana dɔw la ayi kɔni baba o tɛ batara ko ye dɛ kalo tɛ da dɔw la dɛ n'a fɔra i ma ko ingénieur Allahu akbar nka a camanba de bɛ anw fɛ yan spécialistes bɛ yan nɔ u bɛ ndolanci dɔn u bɛ politiki dɔn u bɛ wolomasiri tabaw ka gundo dɔn u bɛ nafoloko nasira dɔn olu bɛ diɲɛ yɛrɛ sigi kan n'a wuli kan yɛrɛ dɔn o dɔnnibaw bɛɛ bɛ Mali la yan nka mais ali n'i y'a dɔw ye baroda la olu kunkolo ka bon bɛɛ ta ye farafin furafɔlaw dɔw bɛ yan ko professeur a caman profu ye dɛ awɔ k'a bɛ kelen ala k'a kunna ja Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔ wɛrɛ ye informateur ale kumanen don min ye i bɛ ala soba yɔrɔ dɔn wa an bɛɛ lajɛlen b'an ɲɛsin yɔrɔ min ni ka taa a k'a dɔn min ye hiji kɛ awɔ Moro alikaba ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ da nin yɔrɔ in kan ala kana to an ma kunba ye ala kana to an ma kunba ye Moro tuma bɛɛ Yakuba Fofana b'a dugawu k'an ye awɔ Bagineda kɔni Bagineda awɔ misiriwelila ale b'a dugawu k'an ye ala k'a dugawu minɛ ala k'a minɛ a yɛrɛ ye fana ala k'a nɔgɔya anw n'ale bɛɛ ye a banna ko ka maganta nɔgɔya an ye ko ka villa di bɛɛ ma ka mobili di bɛɛ ma ka miliyari di bɛɛ ma renouveau yɛrɛ baarakɛla bɛɛ ali Yakuba de bɛ nin dugawu kɛ a bɛ nin dugawu kɛ nin waati walahi juma o juma a bɛ u yɛrɛ wele k'a dugawu kɛ ye ala ka kanu a bɛ wele a bɛ ne wele awɔ misiri welela don a n'a ka alimami a y'an kanu an y'a kanu a terikɛ dɔ bɛ yen ko Watara ni misiri jiginna kaba ani Watara de bɛ gɛrɛn don a banna k'anw na juma mana jigin kaba sɛ o ye weekend de ye o a banna an ka taa Moro min ye minnu bɛ awa agence de voyage minnu bɛ n'olu bɛ taa maaw a maganda la Moro ko i k'a dɔn ninnu dɔw bɛ yen min ye gourmandise ye mun ye de o tɛ negetɔya ye sa de wa o kɔni ye nege ye o Moro min ye ninnu ye aw k'a dɔn a dɔw bɛ alu bɛɛ awa min ye su don ala de nafolo nɔfɛ Moro ninnu dunko juguya tigilamaw Moro u bɛ wari i k'a dɔn fasiriba yɛrɛ kɛ bɛ k'a fɔ ne m'a fɔ dɛ ko certaines agences de voyage sont considérées comme des vrais caïmans Bama ko dɔw kɛ bɛ i b'a fɔ ko Bama Moro aw k'a dɔn u tɛ fɛn dɔ ye n'u ye fɛn fɛn ye aw k'a dɔn u b'u dafa la Moro aw min ye anw ka jamana ye bi Moro tiɲɛ yɛrɛ la directeur général la maison di Aja Abdul Fad Sise ale ye nin kuma fɔ a ko ninnu dɔw bɛ ala ni ŋaniya juguya fɛ Moro ninnu ka sira tɛ foyi la agence de voyage dɔ u bɛ nafolo sɔrɔ cogo min na n'a diyara a cayara kojugu a cayara kojugu e ta yɛrɛ de kan ka jate ne t'a dɔn sariya ni jate min bɛ nin ko la nka hali ni e ni an ye soni dɔ sɔrɔ sisan an bɛ agence sɛbɛn a da la ordinateur kelen bila k'an sigi yen nɔ a banna ka musonin dɔ bila an ka réception na o bɛ burumusi don a kan a banna c'est tout c'est fini Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn maison de agi a maa ɲɛma a ko dɔw ko taabolo jugu dɔ bɛ agence de voyage dɔw la Moro an'u ka nata jogo Moro an'u ka nafolo b'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la Moro awa ninnu dantɛmɛ wale min n'u y'a kɛ ɲinan Moro a ma diya maa si ye olu yɛrɛ a k'a dɔn olu nimisi ma wasa a la cogo ci la Moro u ye maaw ka wari minɛ min ye hiji talaw k'a taa fɔ ninnu de bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa aw k'a dɔn min ye jɔsen duuru o sira dɔ fɛ k'u bɛ to sira dafa nka Moro aw min ye ja Moro u ka u ma visa sɔrɔ u m'a fɔ ninnu ye olu ka maganda ma bɔ ka sɔrɔ u y'u sara u ka dukɔnɔmaw ni limanaw ni balimaw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ anw bɛ taa maga ɲina limanaw b'a faamu n'o tɛ nin ye maloya ye dɛ nin ye maloya ye dɛ limanaw b'a faamu k'a fɔ u se tɛ walahi agence de voyage tuma bɛɛ maaw bɛ i k'a dɔn kiri b'o la nka u fana a dɔw dafasa jalen don a dɔw dafasa jalen don u yɛrɛ lafasa dɛ Moro
min ye tiɲɛ yɛrɛ la visa ma sɔrɔ ninnu ma se ka taa mala Arabi Saoudite maro min ye anw ka jamana ye maison de Aja ɲɛma a ko ni min filɛ nin yɛrɛ la ka taamadenw olu ka bloqué Bamakɔ yan ko visa ko la ko ka sɔrɔ u y'u ka wari minɛ k'a kɛ komi u bɛna ko bɛɛ lajɛlen k'u ye maro jaja awa tigɛ ci pa u k'u ka wari segin bi bɛɛ wari seginni tɛ dɛ u ka tila k'u wele kiri bulon na dommage intérêt dommage intérêt de maganta baliya a banna a bɛ sara ma b'a ka taa tiɲɛ cogo di a banna an bɛ hami ye min k'an sara so ka taa ka tila ka segin o cogo la o bɛ se ka kɛ cogo fo san wɛrɛ ala de bɛ san wɛrɛ ye san wɛrɛ ye b'a y'i ja ala bolo tiɲɛ yɛrɛ la moro fasiriba y'a jira ka fɔ awani waleya jugu minnu filɛ nin n'a b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛna ni tiɲɛni n'a bɛna ni maaninfinw jigi tigɛli moro awa k'a dɔn ko nin tɛ ɲɛ cogo si la min ye awa maaw kɔni bɛɛ lajɛlen sago ye nin ye i ka i sen da nin duguba in na ni jamanaba in na walasa awa k'a dɔn i ka jɔsen duuru o bɛ se ka dafa cogo min na nka min ye awa k'a dɔn ninnu ka ninnu ye maa minnu sugandi k'u bɛ taa n'olu ye magan jaja natabaw don jaja awa k'a dɔn ninnu bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma nafolo nɔfɛ o ba awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye ko nin man ka to ɲangini baliya cogo la ni ko dɔw jara a bɛ se fila a ko fasiriba ko ani maison ni aji ɲɛma moro a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a bi lajɛ de ni nin ko in dɛmɛna min ye aw k'a dɔn maa minnu ma se ka taa ani aw k'a dɔn ko min kɛra la jamana k'i jɔ i jɔyɔrɔ la moro k'a to awa maa minnu bɛ nin waleya juguw kɛ f'u k'a dɔn ko sunbalaba ye nɛrɛ ye a banna ni ko ma bɔ nin na a bɛ ladege koyi ko wa jamana k'a ka tɛmɛ communiqué ba in kan ni ko kɛra awa communiqué a ɲ'a kɔ a ma ɲa k'o tɛ ko ɲangini baliya de kɛ mɛ k'anw ka jamana maa dɔw bila nin nata jugu la yalima nin ɲiniko jugu la ko nin tɛ awa adamaden ka taabolo ye wa nin man ka kɛ baarakɛyɔrɔ ka taabolo ye wa ko nin bɛ kɛ sababu ye agence ɲɛnama dɔw bɛ yen a b'u mago sa kɛ ninnu agence ni ninnu dɔw bɛ yen u b'olu mago sa nun kɔnɔna fermement ou bien nun prenons acte o tɛ maa fermé o ayi o tɛ maa fermé min y'a kɛ a b'a fermé n'a ka condamné fermement dɛ min yɛrɛ y'a kɛ a b'o de condamné fermé condamné fermement bɛ maa fermé wa a tɛ maa fermé tuma bɛɛ an b'a condamné fermement maa si tɛ fermé ala ka mun diya amen ala ka sababu ya rabbi yama ni sɛbɛn an nin bɔ informateur kɔnɔ maa min ka sɛbɛn don Jack Jack o kuma an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la ni hɛrɛ kɔlɔkɔlɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka furumuso ladiri fo n'o ye madame Marga Mariam Jalo ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati an ka cɛkɔrɔba ɲuman an bɛ ɲa Kayiba Jabate an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka cɛkɔrɔba ye man kɔrɔ n'o bɔra yen sa moro an bɛ don kunnafoni kɔnɔ kunnafoni ni ko an ka don an bɛ don ni annonceur ye tun annonceur Daro Kamara i yɛrɛ mɔn fam a kɛlen don ka kalimun ta Daro Kamara ko munna k'a ti fɔ to min sigira a dun mana kɛ a bɛ fɔ kɛ ko de fɔ ko ye ko wɛrɛ tɛ ban kɛ ma k'u bɛ fɔ Daro a bɛ fɔ koyi fɛn min i k'a dɔn ɲangili wulili ye ka bɔ anw kan ko o kɔni kɛra ko yala ko an bɛna sigi ni mun ye sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛn ko o kun kan ko kibaruya la o de problème a bɛ dɔw kɔnɔ ko ni embargo wulila dɔrɔn to hɛrɛmugu surulen ayi a tɛ kɛ ten dɛ ko sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛn ko yala ko dalaminɛkala jumɛn bɛna kɛ i k'a dɔn an bolo o la o kumana ko min ye i k'a dɔn Dadɔ ale kumana a ko Mali kɔnɔ waati min ni i k'a dɔn ɲangili taara ka anw sɛgɛrɛ ni ka gɛrɛntɛ siri anw dala ko embargo CEDEAO a jamanaw fɛ o kumana i k'a dɔn anw ka jula ko dɔw y'o kɛ i k'a dɔn sɔrɔ waati ye o dɔw y'o kɛ bannaya i k'a dɔn o fari dali waati ye k'a sabu kɛ ko embargo o kumana u bɛ wuli ka jɔw kɛ ka sɔngɔ yɛlɛn cogo min manu ja k'a turu da embargo kun o kumana sɔngɔ bi yɛlɛ i k'a dɔn sago ni dungɔ la ko embargo ko o de bɛ sen na jango dadumuni fɛn fɔlɔw ko olu sɔngɔ ye yɛlɛni dɔ daminɛ kabi embargo ma daminɛ o ye yɛlɛni daminɛ embargo nana tɔ bɛɛ lajɛlen juguya n'o y'an ka dalabalow ye o kumana Yusu Dadɔ Kamara ka fɔ la a ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko butigitigi dɔw bɛ yen
olu kɔni misinga sɔngɔ yele k'a sɔrɔ ala ma se o yɔrɔ ma k'a kɛ u sago n'u dungɔ ye wa ko sɔngɔ dantɛ sɔngɔ la anw ka i k'a dɔn dɔgɔfiyɛ la ya koyi sɔngɔ bɛ mana min ja u b'o pɛnpɛrɛ ta kun k'i bɛ bɔ bitigi dɔ la ka bɔ dɔ la dɔrɔn ka nɔngɔn gari ka don dɔ la i b'a sɔrɔ u ka sɔngɔw tɛ kelen ye wa min b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara belebele sɔngɔko nasira la o ye i k'a dɔn k'a fɔ bitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ye fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn o gwɛlɛyaw ye olu kɛra k'a sɔrɔ anbarigo ko tɛ wa anbarigo nana dɔ fara kan ko yala anbarigo bannen min ye nin ye ko dalaminɛkala jumɛn n'a sɔrɔ i k'a dɔn julaw bolo tuguni ni ka sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ k'o fari da fɛn min bɛ i k'a dɔn nafoloko ni musaka ko o kɔni o ɲangili wulila ka bɔ anw kan a bɔra an ka jamana kun an y'a fɔ cogo min kari tɛmɛnen juye kalo in tile 3 o tɛmɛnen o kumana ko maliden bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ka jateminɛ kɛ bɛɛ bɛ k'i tulomada ni k'i ɲamada sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ min kun kalo dalen don anbarigo kun n'a ma ɲa ko anbarigo banna ko yala ko sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ commerçants bɛna dalaminɛkala jumɛn ɲini tuguni k'an sigilen don k'u kɔnɔ anw minnu ye da dumuni fɛ sanba tigilamaw ye ani maamago sanba tigilamaw ye k'an sigilen don k'u lajɛ an bɛ ka kɔlɔsiliw kɛ o kumana min ye k'a dɔn k'an kɔni b'a dɔn fɛn min an bɔlen kɔni gwɛlɛyabaden na an bɔlen kɔni maɲumako ninnu na ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ walanda ye an yɛrɛw bolo ani an ka jamana marabaw bolo yaasa ka jateminɛ kɛ Mali kow taabolo la sɔngɔ a ka sigi min ye fɛn o fɛn i k'a dɔn n'a sɔngɔ sigira a sɔngɔ bɛɛ ka kɛ kelen ye dɔgɔfiyɛ bɛɛ lajɛlen na o kumana ko i k'a dɔn danfara kana ye sɔngɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔngɔw bɛ dɔ yɛlɛ ka dɔ jigin yan fɛ min mana min ja jula i k'a dɔn jan dɔgɔdɔgɔnin feere julaw olu min mana min ja o b'o da kan i k'a dɔn feerefɛn kan k'a sɔrɔ sariyaw tɛ i k'a dɔn u tɛ hakɛ yɛrɛ fana kɔnɔ o kumana ko gouvernement min ye an ka marabaw ye jamana mara ɲɛbaw k'u kan k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na anbarigo kɔni banna bi julaw ko yala dalaminɛkala bɛna kɛ jumɛn ye tun ka dɔ fara an ka sɔngɔw kan Dado Kamara ale kɔni y'o ɲininkali kɛ o kumana i b'a dɔn an ye ɲininkali anw y'a tɔ min jaabi t'anw bolo dɛ a ye ɲininkali de kɛ o kumana an bɛ ka hakili jagabɔ a jaabi bɛ sɔrɔ cogo min Yusu an ye nin bɔ annonceur kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro min ye Marakasen Daw ko nana Yarubaw ko nana u fo banyi olu bɛ aw bɛ komi account de n b'a dɔn ne bɛ nin dɔn ni Ghana k'u b'a fɔ wura de ma ko nana ne b'a dɔn kɛ a kɛra kɛ ko dɔnbaliya don koyi Haji Marakasen Daw ko k'a daw dɔnbaliya tɛ u ye min k'a na a fɔ a ye k'a kɛra kɛ ko dɔnbaliya don dɛ dabɔ kama don n'o tɛ n bɛ nin dɔn kojugu nana u fo banyi wala a ma daminɛ bi o famille rurale n'o tɛ an yɛrɛ ka dɔlɔci jɛkulu la n ko nɛnɛ dɔ b'a la Mali dɔlɔci jɛkulu min bɛ yen sisan nɛnɛ dɔ b'a la Kawale ni Njalaki a bɛ se dɔlɔci la kojugu nɛnɛ awɔ nɛnɛ dɔ b'a la nɛnɛ Jalo dun bɛ Ala k'an wuli ja o filamuso ɲalen n'o tɛ n bɛ nin kalama Maraka ko merci pour l'information a banna Isaka ba Moro a journaliste maison an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Moro an bɛ tɛmɛ ni fasiri ye wa yɔrɔ aw k'a dɔn min ye fɛn wɛrɛ bɛ ji jukɔrɔ ni jɛgɛ dɔrɔn tɛ Moro aw k'a dɔn min ye funufunu kɔ ye fɛn dɔ ye Moro ni m'i ka kaara cɛ i n'i ka minɛnkolo i n'u fara ɲɔgɔn kan ni funufunu tɛmɛna min ye aw k'a dɔn de Barkan o ko baane Gawo a baane Maliko la n'an ka awa gouvernement kɔni tɛgɛ bɔ awa ninnu bolo Moro awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o y'a sɔrɔ u ni anw ka malidenw dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Moro de kɛlen sa min ye Barkan a baarakɛ ɲɔgɔnw olu kɔni wulilen don bi k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko n'olu ka awa min ye olu ma bila u ka hakɛ kɔnɔ Moro ko sira min bɛ ka taa aéroport fɛ k'u b'o tigɛ John na Barkan na Mali de olu ta baara la ayi Barkan kɛ o kumana l'Américain ye min kɛ Afghanistan olu m'o ye ka taa mɔgɔw bila ɲɛfɔliw ni bamayɛlɛmaw ni nafigiya la ka taa k'olu to ka tila ka boli k'u to yen a banna o dɔw y'u gulon avion kama na k'a tɛ taa k'u to n'o tɛ u y'u bɛɛ buruburu kɔ ka taa ni talibaw y'u sɔrɔ yen ayiwa a tɛ ja dɛ baasi tɛ o ɲɔgɔn na kɛ nin Barkantani de ye nin fana kɛ mɔgɔw la yan Moro ko Barkan min ye aw ka dɔn studio damani a ye nin kuma fɔ min ye baarakɔrɔ minnu bɛ yen n'u ni Barkan tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Moro olu y'a jira k'a fɔ min ye olu kɔni olu bɔra baara la
la min ye aw ka dɔ droit min kan ka d'u ma olu caman bɛ u ma bila u ka hakɛ kɔnɔ wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin min filɛ nin a moro ko nin tɛ sira ye sira min n'i kan k'o minɛ ni maa ye adamadenya la moro ko nin ye sira ye janfa sira dalen don min ye olu kɔni ye baara kɛ olu ye baara kɛ n'u hakili ye k'a kɛ n'u farisogo ye ko mun b'a jira k'a fɔ ko ni barikani n'o bi taa ko u tɛ se k'olu bila u ka hakɛ kɔnɔ fɛn min bɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko u ka nafolo min kan ka d'u ma wa ko ma kɛ aw k'a dɔn sariya kɔnɔ u tun t'a fɔ Makɔrɔni a banna Makɔrɔni ka mɔgɔw de ye barikani ye a banna wa ko n'olu ka nafolo ma d'u ma n'olu ma bila u ka hakɛ kɔnɔ moro tiɲɛ yɛrɛ la k'olu laban bɛ aéroport sira tigɛ barikani ka aéroport wa Mali ta de Mali ta kɛ Mali de y'a k'olu la Mali de y'a k'u la Mali ma k'u la o fana na kɛ fɛn dɔ ye anw na sa dɛ o kɔni maa yɛrɛ t'a dɔn i bɛ nin ko fɔ cogo min na an ma taa kɔ la sigila fa an bɛ bɔrɔkɔ la ala kosɔn sa ni fana ma ɲi dɛ anw m'a k'u la koyi an m'a k'u la dɛ u tɛ Makɔrɔni wele walima Jean Yves Le Drian olu de tun y'u bila baara ninnu na a banna ou bien Makɔrɔ barikani yɛrɛ ma taa ka ban u t'u ka fɛn dɔw saisis u ma taa ka ban u ka minɛn bɛɛ ma ci ninnu mana bɛrɛ denmisɛnnin u bɛ se k'o ci ya an b'a wari segin u ma kɛ Mali b'a wari d'u ma o fana ma fisa gansan ayi minɛn m'an bolo a ka ɲi ta barikani ta in ka to yen awɔ barikani ka ta in ka to yen maa t'a ɲɛdɔn dɛ u ka minɛn ninnu kɔrɔla a nana a mɛnna bi y'u bila yan an n'u ye kuraw ta RISI la ni barika b'u la a bɛ se nin ma ala k'a yɔrɔ nin sɛbɛn an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ ni ye indépendant bila Youssou m'a dagun ni indicateur de renouveau ye indicateur de renouveau fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ka baara kɛ lakanako hukumu kɔnɔna la Jebok n'a laminiw na Général Gamu n'a jɛngoma ɲɔgɔnw a k'u ye yɔrɔ in k'a furan k'a saniya fɛn min ye Yakuba Dunbiya ye lɔfɛn bɛɛ dafɛn Wasolo ale kɔni bɔlen don k'a fasiri indicateur de renouveau kɔnɔ bi i bɛ sigi a la dugu la koyi bawo jama yeli ani u ka fɛn lithium a ye bɛɛ ka sigi Wasolo o tɛ Buguni fɛ dɛ awɔ Wasolo bɛ Buguni wa nin bɛɛ de bɛ Sikaso Kabaw ni Umaru Baro Siribew nin bɛɛ de bɛ Sikaso fɛ awɔ tɛmɛni fasiri n bɛ tɛmɛ n'a ye Yakuba Dunbiya ale ka fasiri don a ko i k'a dɔn ci min n'i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan kulu u y'o ci fari da min bɛ lakanako ko fɔ o fara ɲɔgɔn kan kɛlen don anw ka wolomasiri tabaw n'o ye Fama ye ani Gatiya maaw ka taa se MSA o fana maaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ kulu maramafɛntigiw ye minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na Youssou kumana ko a maaɲɛmaaya bɛ général la i k'a dɔn Elhaji Gamu de bolo Elhaji Gamu ale n'a jɛngoma ɲɔgɔn ka fara Fama kan o kumana k'u ye wuli ka jɔ kɛ Youssou ka yɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛrɛla salo ni k'u furan k'u saniya a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Samet ani k'a dɔn k'a fɔ Iminas ani Adar Amel ko ani i k'a dɔn Tigere Sen ani fo ka taa se Jebok ma i k'a dɔn ko dɔgɔkun 3 tɛmɛnen ko ninnu ye wuli ka jɔ dɔw kɛ ko tiga ma don a na la dɛ Youssou i b'a ye k'a fɔ k'u ka nin jamakulu min filɛ nin ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye k'u ye i k'a dɔn cidiw yɛrɛ ma n'o ye mission ye ka jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw k'u gɛn i k'a dɔn walama k'u kɛlɛ fo k'a b'u da k'a maɲa ani bandi maramafɛntigi minnu bɛ nin yɔrɔ la n'u bɛ ka sigida maaw ni da dingɛni da la o kumana k'u bɛ fɛ k'o dagajugu wuli ka bɔ i k'a dɔn sigida maaw da la Youssou min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye kunnafoni cɛrin sira ye MSA tɔgɔ la cellule de communication ale de ye nin laseli kɛ a k'u jatigɛ wale kɛbaa tigilama caman k'u y'olu gɛn fɔ ka wulu su nɔfɛ i k'a dɔn dɔw bilala su la ka tila ka dɔw yɛrɛ fana i k'a dɔn k'a fɔ ka npogo don olu la kosɛbɛ Youssou k'u y'u gɛn ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kana bila o ko a kɛra sababu ye ka hakili sigi k'a se nin sigida maaw ma o kumana k'i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye min perepere latigɛ a ko wuli ka jɔ ko o sɛbɛkɔrɔ kɛra k'u b'a ɲini i k'a dɔn k'a fɔ dugudenw yɛrɛ fana fɛ olu fana ka u dɛmɛ u ka wuli ka jɔ la ni cɛsiri ani wuli ka jɔ ye lakana bɛ se ka sabati u ka sigida la cogo min na ani ko n'u taabolo ni kunnafoni siraw ye o kumana min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ in ko a yɔrɔ kun gɛlɛyara kosɛbɛ k'a sabu kɛ sanga ni waati bingani o dantɛmɛw de bɛ kɛ yen ani maafa o sigiyɔrɔma caman jamakulufa fo ka taa se i k'a dɔn yɔrɔw da waloni ma ka taa se bingani ma ka maaw bolofɛnw daraki u la a ka ja min ye i k'a dɔn baganw ye ani bolola hɛrɛ wɛrɛw ko nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ daraki ni sigida maaw la dɛsi maaw fɛ fɛn min ye i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ o kumana ko gɛlɛya caman y'u sɔrɔ min ye i k'a dɔn u fana ye wulikajɔ caman kɛ u y'u yɛrɛ saraka yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nka o n'a ta bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra gɛlɛyabaden ye min ni i k'a dɔn a tun ye jɔyɔrɔ se sigida in maaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ nka ninnu ka wulikajɔ Fama Gatiya ni MSA ka wulikajɔ ko ninnu ka fanga
fanga fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ k'a kɛra sababu ye ka hakililatigɛ segin sigida la maa minnu yɛrɛ tun wulilen don ka b'u sigiyɔrɔ la i k'a dɔn ɲankata ɲɛsiraya ɲɛ olu bolila ka na ka n'u sigi tuguni Yusu i n'a fɔ Jebok minnu tun wulila ka bɔ olu kɔni nan'u sigi ko min ye i k'a dɔn juillet kalo in tile 4 tɛmɛnen Yusu i b'a ye k'a fɔ k'u ka dɔgɔ yɛrɛ sera ka sigi dɔgɔdenw nisɔndiyara ka se hakɛ ma sabu a tun bɛ waati bɔ dɔgɔ tɛ se ka sigi yen nɔ o kumana ko ninnu ka wuli ka jɔ kɛra sabu ye Jebok dɔgɔ a sera ka sigi o kɛra i k'a dɔn nisɔndiyaba ye dɔgɔdenw bolo h'a ka diya k'u ye faama u y'olu bonya barika da ka gatiya barika da fo ka taa se MSA ma k'u ka nin baara kɛta in k'a kɛra hakililatigɛ ye olu bolo a kɛra sababu ye olu sera k'u ka dɔgɔdonya k'o fana dɔgɔw jɔ o kumana min ye i k'a dɔn kunnafoni sira MSA tɔgɔ la o nin bɛɛ lajɛlen ma da an ye o kuma Mali yɛrɛ k'a maa ɲɛmaw ani k'a dɔn wolomasiri tabaw ni fanga tigilamaw k'olu bɛɛ lajɛlen ko kumana ko nin ko masina minnu filɛ nin ye ko n'an tora ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ sɔni sɔn jamakuluw ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ sɔni sɔn o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko a ka ca Ala fɛ an bɛ lafiya min nɔfɛ ani dangarili min nɔfɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw la k'o ko bɛ sira sɔrɔ wa sigida maaw na sigi lafiya kɔnɔ ani hakililatigɛ kɔnɔ u na se k'u ka sanni feerew an'u ka sɔrɔ ni sɔrɔbolo siraw u bɛ se k'olu fana taama cogo min na Yakuba Dunbiya ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Yakuba Dunbiya wasolonga min ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ ko ko kɛɲɔgɔn bɛɛ t'i ni ala ko diɲɛ kɛlɛ ɲuman fɔ ɲɛna caman dɛ k'ale nɔ ɲuman a nɔ ɲuman fɔ kuma caman mɛn dɛ tumani nɔ mɛn dɛ jɔngo ala ka gudaja diɲɛ kɛlɛ nin ye koyi dɔnkilidalaw tun bɛ yan nɔ olu ma taa INA la u ma taa conservatoire la doctorat t'u bolo diɲɛ y'u tɔgɔ mɛn tiɲɛ don dɔrɔn tumani ngɔnɔw b'o la wɔrifɔ buramaw b'o la Ala ka di ye Banzumana Sisoko b'o la o ye Ala ka di ye Tata Bambo b'o la an b'a fɔ o ma ko bɔgɔrɔkɛ o ye bɔgɔrɔkɛ de o fura tɛ maa bolo o bɛ kɛ de i hakili bɛ ngɔnifɔ burama la i ta y'a da ye nisane ani taara buwarɛw Yusu kana an taasiw la a bɛ kɛ cogo di na jijigin an ɲɛ la a bɛ kɛ cogo di jijigin an ɲɛ na